Ame wale nyuman do fali ke kanyashi au bela jeli mamaliko no ani maliko kan au minu matarafali no sherifla jawara no sola sanga no wakati au bisimila kene jamkan kene kan jamkan mimina wala like au wi bana ani banana to ya wala sandini au amiseka anganya na mayake ketugo ya mina kasoro amakani kala yayi osira kan anga bi kene jamkan mina boli femi kan o de betalike muso saya fukata se den saya ma olu kololo besika kumbe tugo ya jumena Kasangani Mali jamana ka yara mahoronya tali nyanyani no ye 22 septembre ye jakulu mimbe no na be fama ko association tous et chacun uye kana sigi ka muso kuna foni wala sa obesika famnyeli soro togo ya mina kumina do besika bo muso saya ani den saya la wala sa auka famnyeli chama soro alibi anganya jo usoro leuna Kasangani 22 septembre kili muwa ani fly samba fla ani muwa anyana mayara kena ya tigila mogo fe ko muso saya ani den saya ukashila tunu ka bo farafina jamana ula kerenkereni yala Mali jamana kena ya tigila mogo ya don ka fo ni kuna fonu charina ninga mogo la famunya muso saya ani den saya nasira ula ka kila ku ladi ni kena ya so matarafali akacha ala Mali jamana be jate jamana ufe jamana minu nuyu jeni nyorofin ko saba wala sakani wali ya chejugun shila parce que mama be demseni ka konye ko hami na akilla o kanga ke wale min kanga fo kosebe parce que demsenu de shininya sike ngani demseni ma ladu nganya ni demseni ma lamo kanye akororo bi se ampela jelema ala kan kisoma ni ngo demsenu ka damna demseni sanfula kata se akal woroma donc ne akila demseni be shimi o konnala ngana atemanola kase kadam ne kal worola kase kalo sigi ina fo kalo kono na nyogonama donc balo wara de be no o kanga di demseni ma ni ma filla no e nonoy maintenant o nonon no serla ki ala ni association tous et chacun sababu unana kana do anjigi koro kana o fennu nyefo anyana ani katla ka adi ama wala sa amse ka demsonu deme chogomna parce que en réalité demsonu ka baloko fen chama de ba ko na ni demsini malnutrition ni demsani ma baloka nye abse ka je aka kalango kam abja ka nyena ma ere kam donc odunte bange baga shigal lahine donc vraiment an koni animisi wasale no bi ani son jala no bi comme 5 CS comme je kulu bela jelen konnala animisi wasalen do bi ka nisonja konnala kada ali demsonunga kenya ko be se ka sabati chogomina Kafara kenya tigila mogo kan banyumanketon ulu fene ya don ka fo bulukon denkele ote beleta ukama ufarala kenya tigila mogo kan eleni muso shikana to muso kelela wa demiseni fo shikana bone anina kasababu yake gele ya uye minu meseka kumbe nega bara benebe ka kenya sabati balo ke chugo nyuma fe anga demesira association tous et chacun ma ka sababu ko be bara mi ke noy ka keleke dokabo muso saya la muso kele wakati aniga keleke wala sa dokabo ama fo femi malnutrition dimsenu ga boloko nyuma obseka sabati chugumi ode kama la delikami ma moloka se demasoma wala sa dobse ka fo kabo muso saya la muso kele sinfe ani dimsen saya oye ni muso ikonota ni muso la jora muso kata docteur sola na sira dogotoro fe dogotoro ka la joli ko wakati pe dogotoro ka to ka laje ako matrafa nao matrafa ka cha ala fe ni alafia don sera ko jugu chama mise ka soro olu se ka kume ka awla doniya ka fo janto yere la o koro ko kain anga janto anga keneya ula sabu kada kan ni keneya ma sabati foi manyana bo muso saya fukata se den saya ma ali kelendo dugumbai nyeseleke nani jamana bala jelina ka jatemina we ayira ka fo jamana minumbi no no oluka nyeta o sabati lindu ko sabe olukelendo ka famnyali chama soro ninga dobo den saya ani muso saya la nga jamana minu fena bi no no oluka nyeta ka o ma sabati ko sabe no lube nyeta ka sira uka jatemina we ayira kokura ka fo ko oluka den saya ani muso saya
o sankɔrɔtalen don kosɛbɛ walasa ka faamuyali di bɛɛ lajɛlen ma o hukumu kɔnɔna na association tous et chacun olu ye jɛkulu min n'a ka wulikajɔ ɲɛsinnen don ka kunnafoniw di musolakaw ma min bɛ se ka to nin kɔlɔlɔ ninnu olu bɛ se ka bɔ jamana kɔnɔ cogoya min na walasa ka kɛnɛyaw sabati walasa aw ka faamuyali sɔrɔ hali bi u bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye an ka ɲɛjɔ u sɔrɔliw na. Denmisɛnninw ka balo ko denmisɛnninw ka kɛnɛya sabatili parce que an ye jateminɛ kɛ denmisɛnnin caman bɛ yen nɔ c'est-à-dire malnutrition b'u minɛ i n'a fɔ baloko dɛsɛ parce que ani balo cogoyaw fana tɛ kelen voilà donc bi lajɛ in b'o de kan donc an kɛlen bɛ ka mɔgɔw wele bi surtout musolakaw k'u wele bi kana ka ɲɛfɔli k'u ɲɛna donc voilà donc pour que ka denmisɛnninw ka baloko ka ɲɛfɔ musow ɲɛna ni denmisɛnninw bɛ se ka balo cogo min na donc pour que k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna donc i n'a fɔ k'a daminɛ denmisɛnnin mana bange fo ka se a kalo 6 ma donc je pense que a bɛ sin de min a bɛ ba sinji de min o kɔnɔna la maintenant ni a tɛmɛna kalo 6 kan k'a daminɛ kalo 6 la ka se i n'a fɔ kalo 8 kalo 9 ɲɔgɔnna ninnu donc i kan ka denmisɛnnin ka baloko i kan ka yɛlɛma don a la dɔɔni parce que sinji dɔrɔn tɛ se ka a nafa o wagati mais i bɛ balo minnu fana d'a ma f'i k'olu fana kɛ balo ye balo minnu fana b'a to a tɛ kɔlɔlɔ se denmisɛnnin ma. Ne ka baara bɛnnen bɛ ka kɛnɛya sabati balo kɛcogo ɲuman fɛ n'a bɛ f'o ma tubabukan na ko médecin nutritionniste. N'i y'a mɛn i ɲɔgɔn ŋaniya ɲuman sirila tɛ kɛwalikɛla de b'i bolo u bɛ baara min na an bɛ u dɛmɛ o la ka tugu baara ɲuman de don fɛn o fɛn ye denmisɛnninw ka baloko ye fɛn o fɛn ye musow ka kɛnɛya ye ka taa se bangeko gɛlɛyaw nɔgɔyali ma o ye baara ye baara min ni bɛɛ kan ka i cɛsiri a fɛ o kama an ka foli b'u ye an b'a f'u ye an bɛ u kɛrɛfɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo halisa. A fusayaren bɛ an ka denbaw ma n'u nana boloci la u b'a baro k'u fɛ u b'a tɛgɛko cogo yir'u la u bɛ baloko dɛsɛ yɛrɛ kɛcogo u b'o fɛnɛ ɲɛf'u ɲɛna parce que baloko dɛsɛ fɛnɛ bɛ den minɛ cogo min na o bɛɛ bɛ ɲɛf'u ye i n'a fɔ k'a fɔra ko ka sin di den ma fo kalo 6 o de ye allaitement exclusif ye ni kalo 6 dafara a ka kan fɛn wɛrɛ ka fara sin kan ka di den ma o b'a to baloko dɛsɛ tɛ den minɛ i n'a fɔ nɔnɔ n'a ɲɔgɔnw o bɛ se ka kɛ serelaki a bɛ se ka kɛ wuru ye a bɛ se ka kɛ supu ye donc ni min y'o matarafa ka fara sin kan a ka ca ala fɛ baloko dɛsɛ t'a tigi den minɛ parce que baloko dɛsɛ bɛ se ka den ka adamadenya nagasi kosɛbɛ a bɛ se ka a ka croissance segin kosɛbɛ a bɛ se ka hali jouer a ka intelligence kan u ka initiative ka ɲi an b'u fo a la u waleɲuman dɔn. Association Toucher Chacun tɛ dɔwɛrɛ ye a sigira ministère de la santé kɔnɔ campagne Toucher Chacun a wolola campagne Toucher Chacun de kɔnɔ campagne Toucher Chacun ka initiative tun ye mun ye ko ka musow dɛmɛ Mali kɔnɔ muso si kana to muso kɛlɛ la tuguni Mali kɔnɔ wa musow mana u denw sɔrɔ den si kana tanya a san 5 kɔfɛ Mali bolofara mɔgɔ dɔw bɛɛ b'a kɔnɔ denmisɛnninw b'a kɔnɔ jeunesse b'a kɔnɔ électoral b'a kɔnɔ musow ka bolofara ni du ka la sabatili bolofara u bɛɛ dɔ bɛ association in kɔnɔ hali diinɛ mɔgɔw u bɛɛ bɛ association in kɔnɔ ye depuis 2011 an bɛ activitéw kɛ an bɛ caravane kɛ Mali région bɛɛ kɔnɔ k'a daminɛ Bamakɔ ka taa Kayi Kidali fo yɔrɔ min na bon waati ninnu kɔnɔna la jamana n'a cogoya an ma activité sɔrɔ ka activité caman kɛ o de hukumu kɔnɔna na 22 septembre in na san o san an bɛ 22 kɛ an b'a kɛ quartier dɔ la ɲinan kalabankaw garisɛgɛra ɲinan ta la nin kɛnɛ in ma sigi dɔwɛrɛ kama pour que an ka se ka kuma denmisɛnninw ka baloko ɲuman kan Asako Kalaban ACI dɔgɔtɔrɔ bɔra k'a fɔ aw ɲɛna Asako comité de gestion et représentant bɔra k'a fɔ aw ɲɛna an bɛ Bamakɔ ni Kulukoro Kati cercle kɔnɔna la CESCOM 24 de b'an bolo an bɛ campagne kɛ a bɛɛ kɔnɔ o CESCOM 24 kɔnɔna na yan nɔ commune 5 la CESCOM 4 b'an bolo o CESCOM 4 o ye fɔlɔ Kala ACI b'o la Sabalibugu CESCOM b'o la Grand Tigibugu CESCOM b'o la
ADASCO bola donc a bɛ représentant bien c'est comme kɔnɔna la minnu bɛ ko animation kɛ o bɛɛ bɛ yen parce que ne ye présidente ye mais an bɛ mɔgɔw de bɛ yen nɔ minnu bɛ baara in kɛ n'anw b'a superviser u fɛ ni gɛlɛya minnu b'u la k'u dɛmɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka denmisɛnninw ka balokojuguya kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ den si de kana sa k'a sabu kɛra balokojuguya ye donc ne bɛ foli kɛ ka taa jama bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ sera kɛnɛ in kan yan nɔ. Kasangani Mali jamana ka yɛrɛ ma hɔrɔnya tali ɲaɲani ye ni o ye 22 septembre ye ni jɛkulu ye kunnafoni di kana sigi kokura ni ka musolakaw la faamuya ka ɲɛsin gɛrɛgɛrɛ dili ma ka da ka nafa camanw de b'a la min bɛ se ka bana caman kunbɛn ni ka den ka kɛnɛyaw sabati ka daminɛ u bangedo fo ka taa se kalo 6 bɔɲɔgɔn ma o kalo 6 fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ ka sin dili kwa o fara dumuni ka dumuni minnu ni nafa b'u la kosɛbɛ i n'a fɔ sirelakiw b'o la ou bien sogonanjiw ou bien jɛgɛnanjiw o n'a ɲɔgɔnna caman walasa aw ka faamuyali sɔrɔ hali bi an ka ɲɛjɔ u ka sɔrɔlenw na. Ni ye muso saya ani densaya ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ hakɛ min bɛ k'a kɔnɔ san kɔnɔ a bakuruba la o bɛ kɛ farafinna jamanaw la o de kama farafinna b'a yɛrɛ ye jamanaw bɛɛ lajɛlen ɲɛ o de hukumu kɔnɔ muso saya ani densaya kuma mana fɔ kuma o kuma i b'a ye k'a fɔ farafinna jamana b'a yɛrɛ sɔrɔ sana densaya n'i y'o fɛnɛ ta k'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna jamana t'a yɛrɛ ye kɔ bari a ka densaya fɛnɛ ɲɔɲalen bɛ kosɛbɛ wa a ka ca la denmisɛnnilaka minnu bɛ se k'u yɛrɛ y'a kɔnɔ o ye denmisɛnninw ye minnu ma san 5 bɔ ɲɔgɔn kɔ bɔ ka sanga ni bidon ye fɛrɛ ani dabali jumɛnw de kan ka sigi sen kan walasa ka dankari kɛ nin waleya cɛjugu in na n'i ye farafinna jamanaw sanga jamana wɛrɛw ma jamana minnu n'olu yiriwaw sabatilen don kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ olu ye farafinna jamanaw dan yɔrɔ jan ni nɔgɔya donni ye muso saya ani densaya la u ka jamanaw kɔnɔ muso caman bɛ yen nɔ olu ka saya bɛ sɔrɔ muso kɛlɛ senfɛ dɔw fɛnɛ ta bɛ sɔrɔ kɔnɔmaya yɛrɛ gɛlɛya senfɛ Mali jamana Niger ka fara Mauritanie jamana kan bolofulafa bɛ olu ka muso saya ani densaya hakɛ la kɛnɛyaso matarafali ale ye waleya kɛrɛnkɛrɛnnen min n'a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ni waleya cɛjugu ninnu kunbɛnni la farafinna jamana sɔrɔ ani yiriwaw nagasiran ka sababu kɛ banaw ye i n'a fɔ sida ebola ka fara kɔsanni na covid-19 kan nka muso saya ani densaya ɲina man ka kɛ o fɛnɛ kɔ ka da ka jamana sinsinan dɔ ye muso ani denmisɛnnilakaw ye u man ka kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye ka da u jɔyɔrɔ ka jamana siniɲɛsigi sabatili la n'o ma faamu dun jamana yiriwaw bɛ segin kɔ kɛnɛya bɛ segin kɔ kalanko ka fara seko ani yiriwa siraw kan olu bɛ daji an balima musolaka minnu n'olu bɛ togodaw la ani gɛlɛya bɛ minnu kan n'u ka kɛnɛyaso sira sɔrɔliw ma nɔgɔ hakili kan ka to olu la janko kɛnɛyaso bɛ se ka matarafa u fɛ ni ka kɛnɛyaw sabati ka dɔ bɔ muso saya ani denmisɛnnin saya la baloko ɲuman ale tɛ bolo kɔfɛ fɛn ye kumana min na n'i ko muso ani den ka kɛnɛya ka sabati nka n'i ye farafinna jamanaw ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ba donnen tɛ nin waleya ninnu na ka daminɛ kɔnɔmaya waati jiginni fo ka taa se jiginni kɔfɛ ma o ye musolaka caman ka gɛlɛya daminɛ waati ye u ka sigidaw la o min laban bɛ na ni dusumakasa ye kuma dɔw la o de bɛ laban kɔlɔlɔ caman na. An bɔra k'a fɔ aw ye hali sisan denw ka baloko ɲuman taabolo de don komi an bɔra k'a fɔ ko ka daminɛ den wolodon fo ka se kalo 6 ma dumuni wɛrɛ tɛ d'a ma sin dɔrɔn o bɔlen kɔfɛ dumuni mun kan ka d'a ma an nana o dɔ la an ye nɔnɔ yira aw la sisan an bɛ serelaki de la an bɛ n'o de fana yira aw la denw ka dumuni ko de don yanni ka maga den ka fɛn fɛn la i b'i tɛgɛ de ko safinɛ la n bɛna n tɛgɛ ko safinɛ la fɔlɔ den ni nɔgɔ man kan ni nɔgɔ sera den kɔnɔ o fana y'a dama bana dɔ de ye donc denbaw aw b'aw tɛgɛ ko safinɛ la yanni aw ka maga denw ka fɛn bɛɛ la ko muso bɔra k'a fɔ n'i bɛ sin di den ma i b'i tɛgɛ ko ka sin ko a y'aw kɔlɔsi denw na olu de ye siniɲɛsigiw ye n bɛ ka n tɛgɛ ko sisan serelaki dilancogo filɛ verwiti ɲɛ fila o de bɛ galama ɲɛ kelen ma de l'eau chaude ji kalama ji min ma kala kojugu kosɛbɛ a ma wuli l'eau tiède a ma suma kosɛbɛ a ma kala kosɛbɛ sachet fitinin 2 de bɛ n bolo thé vert ɲɛ kelen o kelen o bɛ bɛn sachet kelen ma n b'a k'a la pour que a kana pli n bɛ serelaki k'a la pli n b'a lamaga pour que a kana kuru n b'a k'a la n b'a lamaga pour que a kana kuru serelaki a bɛ nafa ɲumanba de se den ma a bɛ den ka den fari sinsin a b'a ka lamɔli sinsin a b'a kisi banamisɛnnin caman ma ale ni sinji bɛɛ ye kelen mais n'a ye kalo 6 sɔrɔ de olu bɛ d'a ma i n'a fɔ dumuni wɛrɛw bɛ se ka d'a ma n'o ye jɛgɛ najuniw ye n'o ye wuru ye lɛsi céréales olu bɛɛ bɛ se ka d'a ma ça dépend i kɔni b'a accompagner fɛn dɔ la yanni ka girin ka den dabɔ sin na serelaki bɛ d'a ma nɔnɔ
tiɲɛ don ni den ye kalo 6 sɔrɔ dumuni wɛrɛw fana kan ka di den ma ka fara sin gɛrɛgɛrɛ fana dili kan nka i n'a fɔ nɔnɔ n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛ labaara cogoya jumɛn na ka da ka muso caman bɛ yen nɔ u tɛ a danfara dɔn nɔnɔ min ka kan ka di den ma ani nɔnɔ min man kan ka d'a ma walasa aw ka faamuyali sɔrɔ ale bi olu danfaraw la an ka ɲɛ jɔ o sɔrɔliw na kuntanw d'a ma f'a ka kalo wɛrɛ sɔrɔ kalo wɛrɛ fana mana se dumuni minnu b'a d'a ma an b'olu fana f'aw ye donc nɔnɔ dɔw bɛ yen nɔ a man ka di den ma nɔnɔ dɔw bɛ yen nɔ o kan ka di den ma parce que nɔnɔ dɔw bɛ yen nɔ ani sinji gɛrɛgɛrɛ de dilannen don o bɛ feere pharmacie na a bɛ feere alimentation na nɔnɔ dɔw fana bɛ yen o man ka di den ma donc an bɛ n'o différence fana yira u la donc dumuni minnu fana kan ka di den ma an bɛ n'olu fana fɔ nɔnɔ dɔw b'an bolo nɔnɔ ninnu différence bɛna kɛ nɔnɔ min bɛ pharmacie na n'o ye sinji gɛrɛgɛrɛ ye o ni minnu tɛ sinji gɛrɛgɛrɛ olu fila bɛɛ bɛ yen an bɛna différence bɛ yira u la sisan ni ye sinji yɛrɛ ni ne bɛ feere pharmacie na den nɔnɔ ni ne bɛ feere pharmacie na ni ne ni sinji bɛɛ ye kelen dɔn ye nido ye ni ne man ka di den ma o de ye nido ye donc sisan yanni a ka kalo 6 de sɔrɔ quoi n y'a fɔ cogo min na ka daminɛ a wolodon na fɔ kalo 6 minnu kan ka d'a ma donc nɔnɔ min man ka d'a ma o de ye nin ye nɔnɔ min kan ka d'a ma o de ye nin ye donc n'an y'a différence yira n'an ye kumu k'a la sisan a bɛ kɛ cogo min na an bɛ n'o de fɔ den nɔnɔ quoi den nɔnɔ gɛrɛgɛrɛ ani mɔgɔkɔrɔba nɔnɔ quoi mun kɛ den nɔnɔ de la sisan couleur b'o de la donc mɔgɔkɔrɔba nɔnɔ filɛ kumu bɛna k'o fana la donc miniti damadɔ na an bɛna taa a fila différence bɔ ɲɔgɔn na ka yira pour que ka yira den nɔnɔ gɛrɛgɛrɛ ani mɔgɔkɔrɔba nɔnɔ u tɛ kelen ye donc n bɛna a fila différence filɛ mun ye mɔgɔkɔrɔba nɔnɔ ale filɛ ale bɛ kuru ye ale bɛ kuru k'a kɛ kumu ye donc o b'a yira k'o man ka di den ma donc den nɔnɔ o de kan ka di den ma an ye vinaigre de kɛ den sinji in na sisan ka tila k'o o vinaigre quantité kelen kɛ mɔgɔkɔrɔba nɔnɔ in na nana y'a fɔ cogoya min na nɔnɔ in bɛ kun parce que den tɛ s'a kɔrɔ tiɲɛ don estomac fɛnɛ bɛ acide de sécréter o acide de ye kumu in ye donc n'i y'a kɛ den kɔnɔ a ka girin a ma a tɛ s'a kɔrɔ a bɛ sin ka kumu a kɔnɔ Cheikh y'a fɔ cogoya min na ale yɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔ ye sisan a bɛ kumu a kɔnɔ n'a kumuna a b'a kɔnɔ funu dɔw den kɔnɔ bɛ funu fo fasa bɛ wuli a sanfɛ u bɛ taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la ko fasani b'a la nin b'a la fasani fosi t'a la a ye fɛn dɔ de a kɛra nɔnɔ ye o a kɛra fɔra aw ye k'aw kana dumuni di den ma den man ka min dun aw man'o fɛn fɛn d'a ma ni estomac tɛ s'a kɔrɔ a bɛ acide sécréter a bɛ kumu a kɔnɔ de k'a kɔnɔ funu parce que a tɛ se ka a digérer a tɛ se k'a yɛlɛma quoi o de b'o kɛ donc an bɛ fasani minnu fɔ k'a bɛ den na ni finfini ninnu a bɛɛ ye balokojuguya de nɔ ye balokojuguya tɛ ko parce que ko dumuni a tɛ dumuni dilaw den ma dɛ a ma k'a kɛcogo de la ka ɲa quoi donc ne tun bɛ fɛ k'o de fɔ ka fara kuma kan nɔnɔ kumu kun donc min kurula o ye mɔgɔkɔrɔba nɔnɔ de o man ka di denmisɛnnin ma parce que a fɛn mélange min kɛra mun n'a kurula parce que denmisɛnnin a fanga ka bon denmisɛnnin ma quoi mɔgɔkɔrɔba nɔnɔ filɛ n'i y'a nɔɔni ka fɛn k'a la dɔrɔn donc a bɛ simini n'i y'a di den ma den mana mɛ a b'a bana de a b'a kɔnɔ bɔ a ka girin a ma de. Ka sanga ni nin kɛnɛ in sigili ye musolakaw bɔra Bamakɔ faba fantan naani bɛɛ lajɛlen na ni ka ɲɔgɔn sɔrɔ Kalabankura ni ka mɔgɔw lamɛn kunnafoni di minnu n'olu kɛra ka ɲɛsin sin gɛrɛgɛrɛ dili ma ale ni muso saya fo ka taa se den saya kunbɛliko ɲumanw ma walasa aw ka faamuyali sɔrɔ ale bi o musolaka ninnu bɛ ɲɛfɔli kɛ anw ye an ka ɲɛ jɔ o sɔrɔlenw kan. Yɛrɛ la nisɔndiyaba de bɛ anw na parce que den dumuni man ca Bamakɔ yan nɔ Serelak ye den dumuni nafamaba ye n'i b'a di den ma a ka croissance bɛɛ kɔnɔna na problème t'a la quoi a b'i dɛmɛ ka den balo kosɛbɛ. Nisɔndiyaba de b'an na parce que an bɛ denbatigi bɛɛ tɛ denko nafa dɔn an tɛ den dumuni an b'u dɔn an t'u perepere latigɛ dɔn an ye nisɔndiyaba sɔrɔ mɔgɔ caman ye faamuyali sɔrɔ a kɔnɔna na an y'a dɔn den dumuni Serelak bɛ di kalo 6 den ma den kalo 6 n'i ye kini ninnu tigɛ a la a ka gɛlɛn den baloko la Serelak b'a balo ka nafa se a ma malnutri ninnu t'a sɔrɔ quoi. Diyara n ye kojugu vraiment a ye nin kɛ bi diyara n ye kojugu dumuni ko in ɲɛfɔra cogoya min na ni mɔgɔ min b'a lamɛn i den tɛ tɔɔrɔ. Vraiment a diyara anw ɲɛna bonya ma ni den mansa min kɔni sera ka lamɛn kɔni vraiment ni Ala sɔnna i den tɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ a diyara anw ɲɛ bonya ma. An bɛ aw ladɔnniya ka fɔ an ka bi kɛnɛya jamukan kun bɛ ka boli fɛn min kan o de bɛ tali kɛ den saya fo ka taa se muso saya ma ka da kan n'i ye farafinna jamanaw jateminɛ i b'a ye k'a fɔ a ɲɔgɔnyalen don
kosɛbɛ o de kama fɛnɛ nin kɛnɛ in sigira ka sanga ni Mali jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tali min bɔra bɛɛ lajɛlen labɛn kɛra association tous et chacun fɛ hakili la ne ni aw an ye faamuyali caman sɔrɔ aw ni ce aw ka ɲamadali la a kan bɛn siɲɛ wɛrɛ ni kɛnɛya jamukan wɛrɛ ye